Bi kunnafoni bakurubaw la fugulan bilemantigi minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'an k'u ma ko Bereburuju olu kɔni somɔgɔw wulilen don ka fɔ Amadu Aya Sanogo a ka kiri nɔ ka taa. An ka polisi minnu bilara ka taa Tɔnbukutu Jabala ko kɔni gɛlɛya bɛ u ka nin wagati in na minnu fɔlen don. Aw bisimila ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni Jumadal Hula kalo tile 4 hijira san 1440. Gazi feerela minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na ni wagati laban ninnu na gɛlɛya kɔni bɛ u kan. O gɛlɛya in de hukumu kɔnɔna na kunungo ye kunnafonidilaw wele ka se ka barosigi kɛ. Jamana ɲɛmɔgɔw kelen don ka gɛlɛya ni degun mun yɛrɛ ta ka u sɛgɛrɛ u ka baara yɛrɛ kɔnɔna na. O y'a yira k'a fɔ ni gɛlɛya ninnu kɔni ma wuli ka bɔ olu kan. Don n'a nataw la gazi feere kɔni o bɛna jɔ anw ka jamana kɔnɔna na. O min ni o filɛ nin o bɛna kɛ degunba di an yɛrɛ ka jamana yɛrɛ sɔrɔ ma ka taa se a waleya caman ma. Kunnafoni di kɛnɛ min sigilen filɛ nin a yɛrɛ kunnafoni di kɛnɛ sigira ka tɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔba fɛ n'o ye Ibrahima Yatase ye. An ka ɲininkaliw kɛra ale la seereya minnu ɲinina o ko la an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni ye gazi ta k'a lajɛ anw ka jamana kɔnɔna na maaw magoɲafɛnba don. A yɛrɛ nali min kɛra anw ka jamana kɔnɔna na dɔw y'a yira k'a fɔ dɔw kɔni bɔra yiritigɛ la ka kɛ lɔgɔ yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye tobili lɔgɔ ye. Nka ni ye gazi ta k'a lajɛ nin wagati laban nin na anw ka jamana kɔnɔna na maa minnu kɔni bɛ a jago olu y'a yira k'a fɔ degunba de bɛ olu kan ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka waleya dɔw bolodali. O de y'a to gazi feerelaw yɛrɛ ka tɔn kunungo ye wele bila kunnafonidilaw ma ka se ka ɲɛfɔli kɛ degun ni gɛlɛya minnu bɛ u yɛrɛ kan. An ye kunnafonidilaw wele ka barosigi kɛ sɔgɔmada in na gaziko kan parce que ala ko tiɲɛ an degunnen bɛ gaziko in na kojugu. An bɛ yɔrɔ min na bi gouvernement ko a bɛ baara ɲini ka di denmisɛnninw ma. Denmisɛnnin min bɛ gazi baara bi k'i dahirimɛ sɔrɔ a ka ca. Degun min b'an kan a kɛlen bɛ k'an degun kojugu. An sera faamaw ma an y'a ɲɛf'u ɲɛna an ma cogoya sɔrɔ a la. A degun dɔ ye mun ye kumaba la. Sisan u bɛ yaala komi i y'a dɔn dépôt camanba de tun bɛ Bamakɔ Mali kɔnɔ yan. Shell tun bɛ yen, Total bɛ yen, Mobil bɛ yen, Faso gazi bɛ yen, a ka ca ani Futa fo 12. Mais sisan o 12 la 4 bɛɛ bɛ o dépôt datuguna. Mais yan'u dépôt ka datugu u mɛnna dugu kɔnɔ u ye buteliw bɔ u y'a di mɔgɔw ma mɔgɔw y'a san ka réchaud san a buteliw bɛ mɔgɔw bolo sisan. Mais ni ala ka diɲɛ ye dépôt mun olu dépôt datugulen kɔfɛ dépôt tɔ mun bɛ yen n'olu bɛ baara la olu jɛnna n'a ye k'u ka buteliw fa. Donc pour que ka population lafiya. Bon sisan buteli fa kɔnɔna la faamaw wulila k'a fɔ ko a tɛ bɛn dépôt ka buteli fa. Sariya don. Mais ni sariya don fɛn bɛ yen ani sariya bɛ da ɲɔgɔn kan n'a y'a sɔrɔ a tɛ fɛn tiɲɛ sariya la a bɛ se ka kɛ. Surtout dépôt mun bɛ yen sisan u bɛnn'a kan ka papier signer k'a fɔ ko anw dépotigiw an yɛrɛ dama an ka ɲɔgɔn ka buteli an ka ɲɔgɔn ka buteli fa. An bɛna se gouvernement fana ma k'a yir'u la k'a fɔ anw jɛnna n'a ye ka ɲɔgɔn ka buteli fa pour que population ka lafiya. Mais kɔsa in na kalo 2 de nin an bɛna taa 3nan de la nin sisan. U bɛ yaala u bɛ taa an ka feerekɛyɔrɔw la. N'u taara an ka feerekɛyɔrɔw u b'a lajɛ ni Total buteli b'i bolo ni Shell buteli b'i bolo ni Mobil buteli b'i bolo ni Futa buteli b'i bolo u b'a minɛ u bɛ taa n'a ye k'i man ko ka baara kɛ n'a ye. Bon e dun bɛ k'i dahirimɛ de ɲini e ta tɛ fana mɔgɔw de bɛ na n'a ye i b'a recharge de kɛ. N'a fɔra k'e bɛ recharge kɛ la ko e tɛ se ka dɔ wɛrɛ k'o la o bɛna minɛ e la. Donc a bɛ kɛ cogo di anw y'a yir'u la k'a fɔ bon sisan n'aw ko k'a tɛ kɛ problème t'a la an fana bɛ mun kɛ an bɛna kunnafonidilaw wele u k'a lase parce que anw da tɛ se an tɛ bɛɛ sɔrɔ u k'a lase population ma k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan Total buteli wo Shell buteli wo Mobil buteli wo Futa buteli wo ani u b'a fɔ buteli ma ko étrangère an t'a si minɛ tuguni ka taa n'a ye falikɛyɔrɔ la. Gazi feerela minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na degun ɲɛfɔlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ olu kɔni kɛlen don ka waleya dɔw boloda anw ka jamana kɔnɔna na. Baara fɛn fɛn b'an bolo k'a boloda bi o ye ka baara bila. An kɔni an ɲɛna an ka mɔgɔ bɛɛ fɛ ka gazi recharge kɛ Bamakɔ yan bi an k'a jɔ pewu fo an ka kunnafoni sɔrɔ fo an ka fɛn sɔrɔ fɛn min b'an yamaruya ka baara kɛ parce que an tɛ se ka taa ka baara kɛ an sirannen an jɔrɔlen n'a fɔra ko polisi ka taa a tɔgɔ di affaire économique mɔgɔw u ni polisi ka t'i i ka bitigi kɔnɔ ka t'i ka buteli ta u bɛ taa dépôt kɔnɔ u bɛ taa an ka mobili sɔrɔ dépôt kɔnɔ u bɛ mobiliw minɛ u bɛ buteliw minɛ an bɛ se ka baara k'u la cogo di.
donc an fana ye ɲɔgɔn ye an bɛnna kan k'a fɔ an ka baara jɔ a ko ne a ma se région tɔw la fɔlɔ mais Bamakɔ yan ni Ala ka jɛ kabiri bi alamisa in na an ye ɲɔgɔn ye kunun an ye ɲɔgɔn ye mais bi alamisa in na an jɛnna n'a ye ka baara jɔ gazi tɛ recharger Bamakɔ an kɔni t'a feere mɔgɔ ma fo n'an ye an lafiyara ni gouvernement y'a yamaruya k'an ka baara kɛ n'o tɛ an se. Gazi feerelaw kɔni u fɛnɛ to nin kɛnɛ kofɔlen kan ka se ka wele bila ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma haka ja ka se jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma. I komi mɔgɔw yɛrɛ bɛ gazi importer ka na olu bɛnna kan déjà k'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn ka buteli minɛ mais olu ye fɛn min fɔ fana ko fɛn min kɛra a ka ca ni san 30 ye parce que an bɛ baara gazi baara bɛ ka a ka ca ni san 30 ye fɛn min kɛra san 30 o tɛ se ka dilan san kelen kɔnɔ olu ye yamaruya min fɔ olu ka laɲini ye min ye sisan gouvernement k'a to ka san kelen ɲɔgɔn d'u ma cogo di kalo 6 kɔnɔ sisan buteli mun bɛ yen n'a y'a sɔrɔ u de b'o datugu ou bien buteli kɔrɔ mun bɛ yen a bɛɛ bɛ ramasser anw de bɛ se ka taa n'a ye n'anw y'a cɛ an bɛ taa n'u y'u ka dépôt la u b'u ka buteli d'anw ma mais o buteli ninnu n'o dir'olu olu ma fo fana kɛcogo de ka dɔn o bɛ taa di u b'a kɛ cogo di donc n'u jɛnna n'o ye k'a to dépôt ka baara kɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn ka buteli minɛ u ka buteli nin bɛɛ minɛ mais n'u bɛ buteli fa u ka buteli dɔ ninnu de fa k'a d'an ma donc n'an ye kalo 6 ko la an bɛ se kalo 6 filanan min na tuma min a b'a sɔrɔ an bɛɛ jɛnna n'a ye an bɛɛ digir'a la i tɛ buteli ta bilen k'i ɲɛsin dépôt la min tɛ dépôt buteli tɛ min ye donc n'i ye dépôt min buteli sɔrɔ dɔrɔn i b'i ɲɛsin o b'a sɔrɔ buteli cayara Bamakɔ gazi buteli yɛrɛ tɛ Bamakɔ gazi yɛrɛ tɛ Bamakɔ parce que maliyɛn tɛ gazi utiliser n bɛ misali min di ma Côte d'Ivoire kɔnɔ olu bɛ tɔni 100 sara ani kɔ de utiliser san kɔnɔ Sénégal bɛ 100 ani 80 de kɛ Burkina min y'an ta minɛ an kɔ o ta ye 80 ani 70 ye Mauritanie min filɛ nin ye o ye 100 ani 30 ye Mali kɔnɔ yan an ma se 20 na fɔlɔ san kɔnɔ an ma se 20 na san kɔnɔ fɔlɔ an ma deli fɔlɔ ka 20 sɔrɔ san kɔnɔ Mali kɔnɔ gazi la bon ko ka lɔgɔ tigɛ ko ka yiri tigɛ kɛlɛ yiri tigɛ bɛ kɛlɛ ni mun ye il faut que u k'a lajɛ de baara in bɛ se ka bɛn cogoya min na gouvernement k'i an dɛmɛ ka baara in dilan an bolo n'a ma kɛ ni mɔgɔ degun ye n'a ma kɛ ni mɔgɔ tɔɲɔn ye n'a ma kɛ ni polisi ta ye mɔgɔ b'an cɛla yan bi an ka baarakɛlaw la u ni polisiw de taara don u kan u kɛra son ye u kɛra fana parce que n'i ye polisi ta ka taa don mɔgɔ kan i y'a faamu ka t'i jɔ a ka butigi da la e taara kun min na o b'o dɔn ale b'o dɔn ale min fana ta ye fɛn ye a taara kun min na ale fana b'o dɔn mais tɛmɛbagatɔw t'o dɔn dɛ o bɛna min fɔ nin ye mun kojugu kɛ bin tuguni lamaloya don dɛ donc an tɛna sɔn bilen an ka buruja an faso kɔnɔ u k'an dɛmɛ an ka se ka baara in dilan ɲɔgɔn fɛ. kuma min ni an bɛ se k'o fɔ k'o fara nin kan o de ye gazi feerela minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na waleya min bolodalen filɛ u fɛ n'o de ye ka gazi feere yɛrɛ jɔ anw ka jamana kɔnɔna na o ye degunba de ye ka ɲɛsin jamana yɛrɛ sɔrɔ ma ni jamana ɲɛmɔgɔw kan ka wuli ka jɔ kɛ ka kɔfilɛ kɛ gazi feerelaw la anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Kalilu Kulubali nin ye maa ye min ni a yɛrɛ tun ɲɛma tununna u ka sokɔnɔmɔgɔw la kabiri janvier kalo tile 5 nka ni laban na ɲininiw tilara ka taa bɔ nin kamalen kofɔlen kɔni su ka kɔlɔn dɔ yɛrɛ kɔnɔna na kɔlɔn min ni o yɛrɛ sɔrɔla Jamisabugu ka taa bila Zorokɔrɔ yɛrɛ furancɛ la janfa kɔni donna nin kamalen kofɔlen ma ka a bɔnɛ a nin na ka sababu kɛ a dakawuli terikɛ yɛrɛ ka janfa ye kamalen min bɔnɛnin filɛ a nin na n'a tɔgɔ ko Kalilu Kulubali wari baarakɛla tun don bari maa caman tun bɛ jamana kɔ ka minnu kɔni tun bɛ nafolo ci nin kamalen kofɔlen ma walasa a yɛrɛ bɛ se k'a ta k'a di somɔgɔw ma cogo min na nka a yɛrɛ dakawuli terikɛ ni o yɛrɛ tɔgɔ ye Bakari Sakɔ o kɔni de ye janfa don a ma ka se ka taa a bɔnɛ a nin na tantɔ cogo la a kɔni kumaw cɛyara anw ka jamana kɔnɔ hali ka diya ka taa se jamana yɛrɛ kɔkanna ma o de y'a to bi sɔgɔmada in na wulikajɔ kɔni kɛra tele ɲɛta fɛ ka se kamalen kofɔlen min ni a bɔnɛna nin na n'an ko a ma ko Kalilu Kulubali ka se ka taa ka janajaw kɛnɛ kan ka tila ka taa seereya ɲini kamalen kofɔlen yɛrɛ a bɔnɛna a nin na cogo di Ali Kulubali a n'a ka jatala Salifu Ɲare u ye seereya min sɔrɔ sɔgɔmada in na Bankɔni na an ka cɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ.
An balimakɛ min bɛ yen ni maaw b'a kalama ni a ka kibaruyaw kun jɛnsɛnlen don fɛn min ye kunnafoni siraw fɛ k'a fɔ ko a kɔni kun tununa ni a tɔgɔ yɛrɛ kun ye ko Kalilu Kulibali. Wa a jirala fana k'a fɔ Kalilu Kulibali a si bɛ t'i jɔ fo san 52 bɔ ɲɔgɔn la. A yɛrɛ kun tununa kabini janvier kalo tile 5 san 2019. A jirala k'a fɔ ko fɛn min ye an balimakɛ in ye n'u ye Kalilu Kulibali ye ko a yela nka a ye ma se ka ye cogo ɲuman kɔnɔ na. O kuma tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye Kalilu Kulibali ye a kɔni yela k'a sɔrɔ fɛn min ye maa min don a kɔni a fatula. Wa a jirala fana k'a fɔ a ma fatu a yɛrɛ ma koyi. Maa dana jugu dɔw de bɛ yen olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka ni maa kofɔlen k'a bɔnɛ a nin na k'a fa yaasa fɛn min ye min nɔfɛ maa kɔni t'a dɔn min don fɔlɔ. O de hukumu kɔnɔna na sa fɛn min ye Kalilu ye a jirala k'a fɔ a fala fan min fɛ o b'a yɔrɔ wele ko ka taa fɛn min ye Jamisabugu ka taa fo Zorokoro yanfan fɛ ko a kɔni fala ka fili kɔlɔn kɔnɔ ka sɔrɔ ka kɔlɔn ninnu bɛɛ lajɛlen datugu a da la. Ɲininiw bɛɛ lajɛlen wulilen kɔfɛ o kow sɔrɔla ka dɔn. O de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Kalilu ye a ka su koɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla. O de hukumu kɔnɔna an ye wulikajɔ kɛ barisa bamananw b'a fɔ ten ko maa i ka ɲi i da yɛrɛ de la. O de hukumu kɔnɔna na an wulila ka se a faw ma a fa dɔ kɔni ma min b'a dɔn kosɛbɛ a bɛ se k'a fɔ min y'a lamara. O de ye ɲɛfɔli kɛ an ye Kalifa yɛrɛ mun de ye Kalifa Kulibali sɔrɔ fo ka na se a fagali ma a ye ɲɛfɔli kɛ an ye o la. A ko ma ko papa a ko ne tɛ sugu kɔnɔ ne bɛ kɔngɔ kɔnɔ dɛ tɔɔrɔ dɔ n dusu tigɛra n ko tɔɔrɔ dɔ min bɛ jɛman sira la mun bɛ lase yen sisan a yelela a ko non a ko tɔɔrɔ dɔ tɛ a ko tɔɔrɔ dɔ wɛrɛ bɛ faso a safo kɛrɛfɛ a ko n bɛ yen dɛ a ko papa ko dɔ de ye n wele sisan ko n kana sisan ko dugukolo min bɛ n bolo tɔɔrɔ dɔ kɛrɛfɛ k'i bɛ ka dugukolo ninnu suman k'i di mɔgɔ wɛrɛ ma an kumana o ka plus de 40 minutes ou bien peu près 40 minutes o ye problème wɛrɛ ye ma sɔgɔsɔgɔ kan y'a nɔfɛ ma mɔgɔ kuma y'a nɔfɛ ka fɔ ani mɔgɔ de bɛ ɲɔgɔn bolo ne n'a ye kuma bila tuma min o kɛra ne y'a wele 16h30 minutes dugu jɛlen a dɔgɔnin dɔ ye n wele a ko papa ko baba sera a kun fɛ n ko hɛrɛ dɔ a ko papa ko hɛrɛ tɛ a ko baba se a ko baba sera a kun fɛ n ko baba ka si a kun fɛ aw ma fɔ ne i ko an ye commissariat yɔrɔ bɛ yen a kan ka yɔrɔ anw y'o bɛ yen an m'a ye denmisɛnninw taara capitaine dɔ bara o ko système dɔ na yan sisan anw tɛ se ka baara kɛ a kan fo progrès de ka réquisition dilan a ko ma n k'a fɔ denmisɛnninw ye ka yɛlɛma ka taa o capitaine bara a bɛ ordre di yɛlɛmana a ye ordre di i ye baara commencé ka yira jama la k'a fɔ mɔgɔ ma cɛnin minɛ a yɛrɛ de y'a yɛrɛ minɛ ani hakɛ in tɛ hakɛ dɔ bamanankan na junubu ani fisurungaleya o de y'a minɛ bon i bɛ recherche la kungo kɔnɔ mɔgɔw ka commencer ka sika la k'a fɔ a nɔ b'a la an balima dɔ bɛ yen a ko o ma ko o tɔgɔ de ko Janga a ko Janga anw bɛ ɲinili min na tan est-ce que nafa b'a la cɛnin parce que ne y'a sɔrɔ bandiw de ye baba ta i b'a bila yɔrɔ min anw ka nin ɲini n tɛ se k'a ye dɛ parce que ne ko n bɛ taga i ko n kana taga man kɛnɛ et puis à mon âge parce que ni o nin kuma in to fɔra ne la n ɲɛna kungo kɔnɔ bon donc a y'o kuma fɔ kabini o yɔrɔ la mɔgɔw sigara a n'a ka gestiw cogo kuma cogow ala kɔni ye tranquillité kɔni ala y'o minɛ a la ta yɛrɛ bolo tugun a bɛ kumaw de fɔ kuma minnu b'a yira directement k'a fɔ ni a b'a ko kalama ou bien a sen b'a la i y'a ɲini a ba bɛ ka kasi du in kɔnɔ yan ba ko a ma wuli i ka taga baba ka mɔgɔw dɛmɛ ale de ye baba ta ani baba taara i taara baba ka terrain na baba ko papa n sera terrain kan n y'a sɔrɔ mɔgɔ ma se n ka yɔrɔw la a sakito sisan ani baba taara a yɛrɛ ka a ye kuru belebeleba dɔ le a fa ka yɔrɔ dɔ
a ye kuru belebeleba dɔ dilan a ye kɔlɔn janyama dɔ dilan o kan a ko baba ma n'i bɛ nale yan'an ka taga mɔgɔ minnu bɛ ka i ka yɔrɔ di mɔgɔw ma mais i ni 100 bɛ na i bolo baba taara ka kesi la ka 100 ta babi samara de b'a sen na mais i n'i ka mobili kana na n y'olu fɔ bon i tagalen y'o fɔ dibi donna tuma min ani baba taara a yɛrɛ ka kuru in kɔnɔ a ye baba wele ko baba ma ko n'an ka kɔlɔn y'a dɛ nin jɔrɔɲɔgɔnyana kojugu dɛ baba y'o biri kɔyɔ de la k'a lajɛ dɔrɔn a y'a ɲɔna kɔnɔ n t'o dɔn a y'a ɲɔna kɔnɔ mais hakilimaw de b'a lajɛ n'a sɔrɔ a ye baara minnu kɛ a ɲɔninan kɔfɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ kelen bɛ se ka olu kɛ bon olu bɔra a yɛrɛ de da parce que polisi y'a minɛ tuma min polisi kelen pe de y'a minɛ o de nana bon a ye 4 millions proposé o ye k'o k'a bila o ko non i bɛ taga komi e ko i bɛ voyager de n'i y'a fɔ i teri de baba ye ne fana ka supérieur bɛ yen olu bɛ se ka yamaruya d'i ma i bɛ taga i ka voyage la bon a nalen ye alerte dɔ gosi o ye polisiw yɛrɛ ka secret ko ye ni criminel ba b'i bolo mobili kɔnɔ dɔrɔn n'i surunyana commissariat la i bɛ maga o la dɔrɔn mankanba bɛ bɔ o mankan in bɔlen dɔrɔn polisi bɛ bɔra pusu tɛ a y'i boli dɔrɔn i y'a bali ye a siri bolo nueli dɔ mɛra o kɔfɛ o bɛ bɔra a yɛrɛ de da su a taara yɔrɔ yira polisiw la 2 heures du matin ala kama tɛ tugun dɛ polisiw nana ka na cɛncɛn tunnen ye kɔlɔn da la a ko baba bɛ yan dɛ i k'a bɛ cɛncɛn kɔrɔ de b'a kɔnɔ a ko a bɛ kɔlɔn de bɛ yen n y'a bila o de kɔnɔ a ye baba bila kɔlɔn kɔnɔ tuma min a ye mun kɛ biriki soubassement bɛ da biriki min kan comment on appelle ça biriki plein o caman b'a bolo ye a bɛ o de ta dɔrɔn k'a fili a ma k'o fili dɔrɔn k'a lajigin kɔlɔn kɔnɔ o bannen kɔfɛ pied belebeleba dɔ bɛ yen a y'a fagali préparé de quoi pied belebeleba dɔ bɛ yen nɛgɛw de y'o kɔnɔ kunun yɛrɛ a tun bɛ si ye tellement dɔw ko a bɛ 300 kilos pesé dɔw ko 200 kilos o de boli gɛlɛyara kunun a y'u fana ta k'aw fana fili a ka n kɔlɔn kɔnɔ bon briquet plein tun bɛ yen o y'olu bɛɛ ci bon ni mɔgɔw y'a yira k'a fɔ a kɛlɛ o ma dɔn ne hakili la o bɛɛ kɔfɛ Kalilu fa fɔ ka taa se a dɔgɔninw Kalilu somaw bɛɛ lajɛlen a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen maa min ye nin baara kɛ ni a bɛ faamaw bolo olu kɔni ye ladilikan kelen kɔni di k'a jira k'a fɔ nin maa kofɔlen in faamaw ka kiiri tigɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na anw ka laɲini adamaden ye jɔn de ye ne kuma to sisan n bɛ se ka sa bon nin den ninnu fo ni mɔgɔ min ye fa wɛrɛ fabriqué k'a fɔ ne de ye nin den ninnu fa ye mais an bɛ don min na bi fa min b'i bolo ne don ni y'a fɛn bɛɛ ɲini de bolo ne tɛ yafa mɔgɔ tɛ n ka famille la fana fɛn min bɛ yafa ni cɛnin in bolo fɛn min jɔrɔya bɛ ne la ka liberté provisoire d'a ma ou bien k'a ye kɛnɛ ma malidenw bɛɛ lajɛlen k'a jateminɛ nin kow de kɛn bɛ dansaga walew de ɲɔɲɛlen don Mali kɔnɔ ka maaw minɛ k'u bɔnɛw nin na fu o de baaraw de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ Mali faamaw bɛ ka fɔ ko wulikajɔ kan ka k'u bolo hali n'a sɔrɔ u ye wulikajɔ kɛ nin baara in na yaasa foro ka se ka ye cogoya min na an b'a fɔ an ka folibu y'o la nka ko ninnu bɛ ka kɛ cogoya min na ka maaw minɛ k'u bɔnɛ o nin na ka Mali kɛ i n'a fɔ tasuma sigi maaw kan ka maaw minɛ k'u fa u bololafɛnw nɔfɛ fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma dankan ka sigi nin bɛɛ lajɛlen la o de hukumu kɔnɔna na sa ɲɛɲini bɛ ka kɛ Mali faamaw fɛ ko min filɛ ka kɛ nin ye Mali kɔnɔ minnu ka baara don u ka minɛ ka sariya boli u kan hali n'a sɔrɔ a bɛ tɛmɛ sira wɛrɛw fɛ nin waleya cɛjugu min kelen filɛ nin anw ka jamana kɔnɔ ni sanga ni wagati a bɛ kɛ tuma o tuma o de y'a to an yɛrɛ wulikajɔ kɛ ka Ustaz Bokar Tolo ka se ka ɲininkali kɔni tɛnku ale la nin waleya minnu bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ sanga ni wagati mun de bɛ na ni nin wa ni a kɛra anw ka jamana kɔnɔ maa minnu kɔni bɛ minɛ a la a ka ca la a bɛ fɔ fɛn min ma ko liberté provisoire u kɔni bɛ tila ka bila n'u yɛrɛ wa u bɛ taa n'u yɛrɛ
o anw yɛrɛ ka jamana sariya kɔni tɛ labɔtɔ a kɔnɔ cogo si la kiiritigɛlaw olu t'u jɔ u jɔyɔrɔ la wa jamana yɛrɛ ɲɛmaaw t'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin waleya cɛjugu minnu bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ diinɛ yɛrɛ ka faamu ni diinɛ ka kodɔnta ye jumɛn a la o de y'a to an ye ɲininkali kɛ Ustaz Abubakar Tolo la ale ye seereya min di an ma a kisa kan an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Kuma in daminɛ la an bɛ dugawu don kɛ ka taa Fure ma Alahu Taala ka hinɛ a la an b'a ɲini masaba in fɛ k'a dayɔrɔ kɛ firidawusi ye Ala k'o kɛ ani a bɛɛ lajɛlen. Kuma la surana silamɛya bɛ nin ko modèle condamné totalement ka condamné o laɲini ye mun ye silamɛya bɛ nin kɔn a t'a fɛ ka da kɔlɔlɔ min b'a la ani silamɛya yɛrɛ sira dɔw ta fɛn min b'a to nin ko modèle ka na kɛ ani yan'a ka kɛ a sababu ye mun ye an k'o ɲini k'o dɔn fɔlɔ sani n da don ko in na nin ko min bɛ yen n'a kɛlen filɛ n'o ye ka hadamaden bɔnɛ a nin na nin cogo la i b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ ha ka ja ka se jamana wɛrɛw ma bɛɛ lajɛlen kamana gannen bɛ nin kɛwale ninnu na surtout min kɛlen filɛ an ka jamana kɔnɔ maa min bɛ yen n'a ye dɔɔnin kɛ Mali la dɔrɔn i b'a dɔn nin tɛ maliyɛn danbe ye mais mun de nana n'a ɲininkali kan ka bɔ ani n bɛ se ka fɛn fɔlɔfɔlɔ min fɔ a la fɔlɔfɔlɔ ye min i b'a dɔn o ye an ka médiaw ye médiaw nalen bɛ ni fɛn mun ye n'an b'a ye filimuw la kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma o dɔw de wololen filɛ nin na bon i b'a sɔrɔ a waatiw la n'a y'a kumaw kɛ k'a fɔ fɛn modèle dɔw bɛ yen a bɔliw ka labali jamana kɔnɔna la mɔgɔw t'a faamu u b'a miiri k'a fɔ gɛlɛya de don dɔw yɛrɛ b'a ye diinɛ gɛlɛyaw don jamana ɲɛmɔgɔw kɔni kɛn bɛ u bɛ fɛn bɛɛ ta u bɛ n'a di an ka jamana kɔnɔdenw ma fɛn caman caman de bɛ tiɲɛni bolo ma mɔgɔw bɛ ka lamɔ a kan foyi t'a sababu ye an b'a yeli min kɛra ja la bon adamaden dun bɛ fɛn min ye ja la a bɛ nɔ bila i ka ɲɛnamaya la o ye kelen ye a filanan ye min ye dɛ furakisɛ juguw ni gulɔw ni dɔrɔku minnu b'a la ka don anw fɛ yan yala i bɛ se k'a faamu cogo di n balimakɛ k'a fɔ hadamaden b'i to i yɛrɛ ma k'i mɔgɔ ɲɔgɔn i n'a jɛra aw kun ka di hɛrɛ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn bɛɛ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ kibaruya mun sɔrɔ maa min y'a faga siga foyi tun t'a la k'a fɔ k'a yɛrɛ ka hɛrɛ caman tun sera o n'a ka denbaya ma ka taa nin tigilamɔgɔ minɛ nin cogo la k'a fili kɔlɔn kɔnɔ ka tila ka faraw cu a kan ka tila ka cɛncɛn ta ka cu a kan adamaden b'i to i hakili dafalen ma ka nin kɛ lahalaya jumɛn na siga foyi t'a la ko dɔw de don min tɛ se ka faamu bon depuis a fɔra k'an bɛ liberté la an bɛ démocratie tile la fɛn bɛɛ lajɛlen ka to yan ka kɛ gulɔw bɛ don jamana kɔnɔ cogo min ka d'u ye dɔrɔguw bɛ don cogo min ka d'u ye siga foyi t'a la n'i ye fɛn ta min b'i bɔ i hakili kan i bɛ fɛn kɛ fɛn min b'a to hakiliman t'o kɛ o bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔlɔ de na bon silamɛya ye hakilinaba min fɔ ko in na i b'a dɔn nin kelen tɛ fɛn in fɔra siɲɛ caman caman an ka jamana kɔnɔna la ni maa min bɛ yen n'a fagara mun de kan ka k'a la silamɛya la n'a ye fagali kɛ silamɛya ka hakilina ye mun ye a tigilamɔgɔ la fo k'o dɔn o ka pratiquer munna bɛ nin fɔ ka d'a kan anw minnu bɛ diɲɛ na an m'an yɛrɛ da fɛn dɔ de y'an da k'an bila Alahu Taala ye diɲɛ da Ala ye anw bila kɔrɔ min ye diɲɛ na n'a ye anw bila diɲɛ kɔnɔ o ko diɲɛ bɛ ɲɛ ni sariya min ye anw ko non k'o man ɲi hinɛ t'o la ne bɛna ɲininkali bila nin yɔrɔ la jɔnni de bɛ dugukolo sanfɛ maa min bɛ yen k'a ka hinɛ ka bon ka tɛmɛ Alakira kan sallallahu alaihi wasallam wallahi o mɔgɔ tɛ yen nka don min na kibaruya sera Alakira ma nɛɛma ni kisi b'a ye k'a fɔ muso dɔ ye suyɛni kɛ maaba de don u nana deli ka ko Alakira ka to Alakira ko min kale Ala la ko maa minnu bɛ yen n'u tɛmɛna ka kɔ aw ɲɛ Alahu Taala y'u halaki kun min kama o ye nin ye ni maa ni ye kojugu kɛ u b'a minɛ maaba mana kojugu kɛ k'u b'a to u tɛ hadu bɔ a la ko ni Alakira bɛ n kale Ala ni Fatima ye suyɛni kɛ don o don ko ne b'a tigɛ tigɛ Ala ka Fatima kisi ni ma a tɛ nin kɛ o nka Alakira bɛ fɛ ka mun de fɔ Fatima n'a ka janya bɛɛ ka ɲɛsin ale ma n'a ye ko kɛ ko sariya kan ka bɔ a la siga foyi t'a la ale prophète labɛnnen bɛ ka sariya bɔ a la mais mun de b'a to ko bɛ kɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba segin bɛ ka k'a kan maa min bɛ yen a bɛ ka taa fagali kɛ ani Ala cɛla n'a b'a dɔn k'a fɔ n filɛ ka fagali min kɛ ni minɛna n bɛ jɔ n bɛ faga sariya bɛɛ lajɛlen daminɛnen kɔfɛ ɲambele mɔgɔ caman tɛ don a la mais ko ninnu gɛlɛyayɔrɔ ye mun ye parce que u bɛ don a la fɛn fila de kama ne ka récit ye taa n ka ɲɛnamaya tɔ kɛ kaso la bon o kaso la dɔw yɛrɛ tuma dɔ la ni négociation ni avocat dɔw taara u bɛ nkalon kɛ cɛ in diyagoya k'a fɔ ko droit de l'homme don bon ne ma se ka droit de l'homme faamu min b'a to k'a fɔ fantan de bɛ to a la maa min bɛ yen n'o bɛ se ka avocat sara ou bɛ se ka maa dɔ sara se bɛ maa min ye k'o tigi bɛ bɔ a la ni nin ye droit de l'homme ye je pense que ni kɔni nana maa dɔw de tɔɲɔli kama ni droit bɛ dugukolo sanfɛ k'a bɛ se ka bɛɛ dama kɛ o ye silamɛya droit dɔrɔn de e ye dɔ faga e nana e fagara a kuma banna o mais nin ye fagali kɛ a ka du kɔnɔ u bɛ munumunu na kɛrɛfɛ dogo la cogoya min na a ka se ka bila don n'a nataw la siga foyi t'a la duden min bɛ yen n'olu ka mɔgɔw fagara olu fana b'a ko ta nin juguya de tiɲɛni bɛna sigida la nin cogo de la wa nin cogoya de b'a to kojugu tɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔ vraiment fɛn dɔw de don kuma labanna dakuruɲɛ sɔrɔ an bɛ wele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma sabali u ka jateminɛ kɛ sariya minnu bɛ yen n'a b'u bolo mɔgɔ faga kitiw la ni maa min binna maaw kan o kitiw la u ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka lajɛ est ce que nin sariya minnu bɛ kɛnɛmanaw la n'a tun bɛ ka bila an ka jamana kɔnɔ an n'an ka jamana danbe bɛ taa wa an n'an ka jamana tabiya bɛ taa n'o ma dɔn n'an y'a ta k'a dicter an kun ten siga foyi t'a la an bɛ dingɛ min kɔnɔ an bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ nin don n'a nataw la an bɛ bin a ɲɔgɔn kɔnɔ an dun ka Ala deli tɛ nin Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma. I n'a fɔ aw yɛrɛ caman bɛ a kalama cogo min na wagati tɛmɛnenw na an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba n'an k'o ma ko premier ministre Sumeli Bube Mayiga ale tun ye tagamakɛ jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla la walasa basigi yɛrɛ bɛ se ka sabati yen cogo min na Tɔnbutukaw fɛ yen nɔ wulikajɔ mun kɔni kɛra Sumeli Bube Mayiga fɛ a tun y'a jira k'a fɔ polisi 350 bɔɲɔgɔnko minnu bɛna bila ka taa Tɔnbutu walasa lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati Tɔnbutu yɛrɛ la cogo min na nka o kuma min fɔra ni polisilakaw kɔni bilara ka taa a yirala k'a fɔ jabala kɔni tɛ ka se ka sɔrɔ polisilaka ninnu na cogo si la o de ye gɛlɛyaba ye bi bi in na min ni a kunnafoni kɔni bɔra ka bi
walasa an yɛrɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a kisa la cogo min na Jamila Tarawele ale ye ɲinini minnu kɛra an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka jamana camancɛ kibaruw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛɲɛ ni basigi waleyaw ye. Fɛn min ye an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ Sumelu Bube Mayiga a ye taama min kɔni kɛ an ka jamana kɔrɔnyanfan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctou ni a ye tile 2 wulikajɔ kɛ yen nɔ desanburu kalo tile 14 tɛmɛnen a kɔni kun ye layidu ta k'a fɔ fɛn min ye finitigila ka maa 350 bɔɲango ye k'olu kɔni bɛna taa nin dugu kofɔlen na waasa fɛn min ye dugudenw olu ka lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na walasa ka se ka o layidukan in kɔni waleya an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ Sumelu Bube Mayiga a kɔni ye fɛɛrɛ kɛ fɛn min ye janvier kalo in tile 9 o finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisila ka maa 350 kɔni wulila ni ka u kunda Tombouctou kan nka fɛn min ye an ka lakana sabatiba ninnu kɔni ye o selen kɔni an ka jamana kɔrɔnyanfan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctou olu kɔni y'a sɔrɔ k'a fɔ fɛn min ye labɛnw ye olu ma sabati baw a kun yirala k'a fɔ u kan ka daga yɔrɔ min na u y'a sɔrɔ k'a fɔ o yɔrɔ ninnu kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen ma ban o kɔni kɛra sababu ye ka lakana sabatibaw kɔni bila yɔliyɔli la wa maa dɔw yɛrɛ kɔni b'a fɔ k'e k'o tɛna kɛ sababu ye ka lakana sabatibaw yɛrɛ kɔni bila gɛlɛya la min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari olu yɛrɛ ka ni la wa fɛn min ye lakana sabatiba ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw olu kɔni dabali banna baw ka taa sɔrɔ olu dagayɔrɔ kɔni ma labɛn o kɛra fɛn ye min bɛ ka u caman bila yɔliyɔli ani misimisi na baw ye n'i ka mɔgɔ kɔni lakana o k'a sɔrɔ e yɛrɛ kɔni ye dogoyɔrɔ sɔrɔ waasa i bɛ se ka fɛɛrɛw sabati cogoya min na ka se ka jamanadenw kɔni lakana an kɔni ye fɛɛrɛ kɛ waasa ka se ka kibaruya wɛrɛw sɔrɔ Tombouctou maire kɔni ye a yira k'a fɔ finitigilaka minnu kɔni nana olu ka yɔrɔ la ni waati in na waasa ka se ka u ka lakana kɔni sabati k'o bɛɛ lajɛlen dagayɔrɔ kɔni tɛ polisiw tɔgɔla so min bɛ u ka yɔrɔ la bi ni a bɛ fɔ a ma ko komisariya u kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ waasa ni cɛden ninnu kɔni u bɛ se ka so sɔrɔ u yɛrɛ la walasa fɛn min ye Tombouctoukaw ani tawudeni u ka lakana a bɛ se ka sabati cogoya min na wa yani baaraw kɔni ka ban u ye wulikajɔ dɔw kɔni kɛ ka se lakɔliso min kɔni bɛ u kɔni masurunya la waasa o ɲɛmaaw bɛ se ka kilasi dɔw kɔni d'u ma kalan tɛ ka kɛ minnu kɔnɔ waasa lakana sabatiba ninnu u bɛ se ka kundoyɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ cogoya min na hali n'a sɔrɔ la jaabi jɔnjɔn kɔni ma sɔrɔ o la finitigilaka ninnu kɔni an bɛ don min na i komi bi yɔrɔ minnu yirala u la u kɔni jɛnna ni o ye ni ka u kɔni kun don o yɔrɔ la baw olu ka baara kɔni ye ka fasodenw kɔni lakana a ma kɛ cogo o cogo nka an kɔni bɛ a jigiya k'a fɔ fɛn min ye an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye a n'a fɛɛrɛw kɔni tigɛ waasa ni lakana sabatiba ninnu yɛrɛ bɛ se ka lakana cogoya min na an bɛ basigi min ɲini an ka jamana kɔrɔ na o bɛ se ka sabati cogoya min na i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la fugulan bilemantigi minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ f'o ma ko berewurusiw wagati tɛmɛnenw na ni u yɛrɛ ka fugulan bilemantigi maa dɔw kɔni tun bɔnɛna u ni na mɛ kalo yɛrɛ la san 2012 o labanna ka kɛ sababu ye n'u yɛrɛ tun ye jalaki ta ka bin Amadu Aya Sanogo kan ni ale yɛrɛ tun ye Amadu Tumani Ture ka fanga dafiri Amadu Aya Sanogo kiriw baara tun daminɛna Sikasokaw fɛ yen nɔ san 2016 hali ni y'a sɔrɔ kiri in kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ an bɛ don min na komi bi fugulan bilemantigi ninnu yɛrɛ somɔgɔw n'a bɛ f'o ma les parents des victimes olu kɔni kelen don ka wulikajɔ boloda k'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa kiri min ni a tun sonsorola ko ka kiri in kurakuraya walasa Amadu Aya Sanogo u bɛ se ka kiri cogo min na n'u nɔ bɛ ko in na walima n'u nɔ tɛ ko in na bari kibaruyaw bɛ ka bɔ ka bin an ka jamana kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen ka yafa ɲɔgɔn ma fugulan bilemantigi ninnu kɔni somɔgɔw ko olu tɛna sɔn ka don o jɛ da fɛ cogo si la olu bɛ k'a ɲini walasa kiri de ka se ka kɛ ɲinini minnu kɛra an fɛ a kisaw la an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ ni maa min ye anw ka jamana ta k'a lajɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ caman hakili b'a la cogo min na san 2012 Amadu Aya Sanogo ale kɔni ye Amadu Tumani Ture ka fanga dafiri o fanga dafiri in kɔni senfɛ Amadu Aya n'a tɔɲɔgɔn kɔni nalen fanga la a yirala k'a fɔ wulikajɔ dɔw kɔni kɛra fugulan bilemantigiw fɛ k'a yira k'a fɔ u bɛna taa Amadu Aya ninnu yɛrɛ fɛnɛ ka fanga dafiri o de kɔni muguci ɲɔgɔnna senfɛ fugulan bilemantigi dɔw kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni nin kasara la o fugulan bilemantigi minnu nin kasara la anw ka jamana kɔnɔna na ni olu yɛrɛ somɔgɔw kelen don ka tɔn bila sen kan n'a bɛ f'o ma ko association des parents et épouses des militaires bérets rouges assassinés à Diago bakurubalen na n'an ko a ma ko APEMBRA olu kɔni maaw kelen don ka wulikajɔ boloda ni tile fila in na walasa min b'a to kiri yɛrɛ bɛ se ka boli Amadu Aya ni a nɔfɛmaw kan an b'a hakili lajigin
fɔ san 2016 novembre kalo yɛrɛ tile 30 kiiri kɔni baaraw tun daminɛna Sikasokaw fɛ yen nɔ. Amadu Aya Sanogo ni a nɔfɛmaw kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kiiri walasa fugulanbilemantigi minnu kɔni fara jago yɛrɛ n'u su kɔni kɛra dingɛ kɔnɔ walasa u yɛrɛ faatogo u bɛ se ka ɲɛdɔn cogo mun na ka taa se fanga daraki min yɛrɛ kɛra u ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la. O baara minnu kɔni tun daminɛna Sikasokaw fɛ yen nɔ san 2016 hali ni y'a sɔrɔ baara ninnu kɔni ma se ka taa ɲɛfɛ cogo si la. Bari a yirala k'a fɔ fugulanbilemantigi minnu fara n'u su kɔni tun kɛra dingɛ kɔnɔ jago a yirala k'a fɔ k'olu de tun kan ka bɔ ka se ka a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn nin ye maa jumɛn ni maa jumɛn ye. O baara minnu ni o tun kan ka kɛ o baara in ma sabati ko ɲa anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Baara in laban na ka tila ka di laboratoire mairie maaw ma n'olu yɛrɛ tun kan ka jaabi bɔ ka bi tile 45 kɔnɔna na. Nka hali ni y'a sɔrɔ o baaraw ma se ka sabati ka bɔ san 2016 la ka n'a bila an bɛ don min ko bi fugulanbilemantigi ninnu kɔni somɔgɔw kɔni bɛ damakasi la ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ma hakaja ka taa se jamana kɔnɔden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma walasa kiiri yɛrɛ bɛ se ka tigɛ cogo min na. Nka an bɛ don min ko bi gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ nin kisɛ in na o de an ka jamana ɲɛmɔgɔw tun ye hakilina dɔw ta nin wagati in na ni a bɛ fɔ o ma ko loi d'entente n'o de ye ka fɔ malidenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka yafa ɲɔgɔn ma. Berorisiw kɔni somɔgɔw kelen ka nin kuma mɛn o de y'a to olu kɔni kelen don ka wulikajɔ bila sen kan. Olu yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la n'olu kɔni ma nin wulikajɔ in bila sen kan kiiri ka se ka tigɛ a bɛna kɛ malidenw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna sariya de ta ka fɔ malidenw bɛɛ lajɛlen dun ka yafa ɲɔgɔn ma. Ni dun olu ka kisɛ in ta k'a lajɛ u ni malidenw ka yafa ɲɔgɔn ma a tɛ sira kelen ka cogo si la olu yɛrɛ ka faamuya la o de y'a to olu kɔni kelen don ka wulikajɔ boloda ka tila ka wele bila jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔba ma Sunbeli Bube Mayiga hakaja ka taa se jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ma Ibrahim Bokar Keita walasa kiiritigɛlaw kɔni Amadu Aya Sanogo ka kiiritigɛ baara minnu jɔra anw ka jamana kɔnɔna na a baaraw ka daminɛ kurakurayala tuguni walasa kiiri yɛrɛ ka se ka tigɛ jotigi jo jalakitigi jalaki. Farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen na an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Belgique jamana kibaru la jatigɛ wale min kɛra san 2014 mɛ kalo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Medi Nemouche fɛ ni ale kɔni kiriw bɛɛ lajɛlen bolo dalen bɛ Bruxelles alamusa in na. Medi Nemouche ale kɔni kun ye dantɛmɛ wale min kɛ ni o kun kɛn bɛ sababu ye ka dankari jifu dɔw kɔni ni la o kiriw bɛɛ lajɛlen baaraw daminɛna wa fɛn min ye nin kiri yɔrɔ kofɔlen kɔni i ka dɔ lakana kɔni sabatilen bɛ a yɔrɔ la kosɛbɛ baw fitigila ka caman de bɛ yen nɔ minnu nana wasa ka se ka nin kɛnɛ kofɔlen kɔni ka alakana ni jatigɛ wale kɛnɛ in kɔni kiriko kɔɲɛ la fɛn min ye maa 100 bonyango olu bɛɛ lajɛlen ne kɔni bɛna seriyaw kɛ ka kɛɲɛ ni dantɛmɛ waleya jugu min ni Medi Nemouche ni a kɔni ye a kɛ. Medi Nemouche a kɔni kun yirala k'a fɔ a bɛ nin waleya jugu in kɛ don min na ani maa dɔ kɔni jɛra ka a baara kɛ ni o tɔgɔ bɛ se ka kɛ Nasser Bender ye ni ale ye Faransi jamanaden ye wa Medi Nemouche a kɔni si bɛ san 33 la wa a kɔni kun segin kuma ma jan kosɛbɛ ka bɔ Siri a bɛ nin waleya jugu ninnu kɛ waati min na. Jalakiliw kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ fɛn min ye Nemouche kɔni ye ko a ye nin waleya jugu in kɛ mɛ kalo tile 24 kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2014 ni a kɛra 15h45 kɛ ni wagati la ni a kɔni ye mugujugu kɔni ta ni ka o jɔ jifu kɔni ka musée da la ni o kɛra sababu ye ka maa dɔw kɔni bɔnɛ ani la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye Israëliens kɔni ka touriste dɔw ye fo ka taa se Fransikaw ka jamanaden dɔw ma hakaja Belgique jamanaden dɔ fɛnɛ wa a ye nin waleya ninnu kɔni kɛ ni revolver dɔ ani Kalashnikov de ye a waati kɔni na dɔw y'a yira k'a fɔ ko a bɔ kuma man jan Siri wa a kɔni kun bɛ ka kɛlɛ kɛ mamurutilen min ni a bɛ f'u ma ko groupe État islamique. Fɛn min ye nin kiri kofɔlen kɔni baaraw bɛ sen na wa maa minnu kan ka seriyaw kɛ olu kɔni ka seriyaw kɔni lamɛli bɛ taa fo marisi kalo tile fɔlɔ la kibaru kɔni mana bɔ nin koɲɛ in kɔni na an n'o da ɲɛta TV lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen kulo kan inshallah. L'Amérique jamana kibaru la u ka jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump a kɔni filɛ nin ye ka taama kɛ ni ka a kunda u ka jamana ani Mexique bɛ dancɛ bɔ yɔrɔ min na o kɔni taamaw kɛra alamisa don janvier kalo tile 10 waasa laɲini min bɛ a la ni ka koko dɔ kɔni jɔ l'Amérique jamana ani jamana minnu bɛ dancɛ bɔ waasa ka se ka dankari maa hakɛ minnu kɔni bɛ don u ka jamana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la tungaranke yamaruya balu ni wulikajɔ ninnu kɔni senfɛ a kɛra yɔrɔ min kɔni na i ka dɔn maa caman de kɔni bɛ yen nɔ minnu ye l'Amérique jamana ɲɛmaa
lafasabaw ye minnu kɔni bɔra ka a kunbɛ wa u kɔni kun kɛn bɛ ka ban fila dɔw don kunna minnu ni a sɛbɛnnen b'u kan ko ka l'Amérique jamana ka bonya bɛɛ lajɛlen segi a ma wa u y'a yira k'a fɔ olu ka jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump olu kɔni bɛ a fɛ wa u bɛna dɛmɛ bɛɛ lajɛlen don a ma waasa fɛn min ye nin kofɔlen ye a bɛ se ka jɔ cogoya min na maa dɔw yɛrɛ kun bɛ nin kɛnɛ in kan minnu y'a yira k'a fɔ fɛn min ye tungaranke yamaruyabaliw ye k'u bɛ don ka na olu ka jamana la ni kana dankari fɛn caman de la wa u y'a yira k'a fɔ maaw don minnu bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ nɔgɔya la ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a dan sigi o ko ninnu kɔni na nka fan dɔ fɛ minnu bɛ yen ni a bɛ f'u ma ko démocratiw ni olu ka fɛla tɛ nin kofɔlen jɔli olu y'a yira k'a fɔ koko ninnu kɔni bɛna kɛ sababu ye ka kɛ farafarali sira de ye wa u y'a yira k'a fɔ kodɔnbaliya walew don olu kɔni fɛ o tɛ l'Amérique jamana kɔni ka baara ye wa halisa l'Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump waasa ka se ka nin baara kofɔlen kɔni sinsin a taara baara dɔw kɛ ni u ka jamana ni Mexique jamana dancɛ bɔyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka polisilakaw minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni kɛn bɛ ka fɛn min ye dɔrɔgu ani maramafɛn caman de kɔni minɛ o yɔrɔw kɔni na a y'a yira k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ don olu ka jamana la tungaranke yamaruyabaliw ko maaw don minnu ka waleya juguw ka ca maaw don minnu bɛ don ni dɔrɔgu ani marifako koɲɛjuguw de la u ka jamana la a kɔni y'a yira k'a fɔ ale bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ waasa fɛn min ye nin kofɔlen ye a bɛ se ka jɔ cogoya min na waasa tunga yamaruyabali o ka ban l'Amérique jamana la. Farafina camancɛ jamanaba min bɛ yen nɔ n'an ko ma ko République démocratique du Congo ni bakurubalen na n'an b'a fɔ a ma ko RDC n'i y'a sɔrɔ kalafiliw kɔni tun kɛra u ka jamana ka décembre kalo yɛrɛ tile 30 san 2018 kalafili ninnu kɔni jaabi bɔra ka bin Félix Tshisekedi ale kɔni jɔyɔrɔ ye ngolo fa fɛn min ye Martin Fayulu ni olu fila bɛɛ lajɛlen fanga sinamatɔn yɛrɛ ma ye o de nana jɔyɔrɔ filanan na nka an bɛ don min na komi bi Congo yɛrɛ jamana ka wulikajɔ kɔni bolodalen don Martin Fayulu bari ale ka maaw y'a yira k'a fɔ olu de ye sebaya sɔrɔ kalafili yɛrɛ la dugu min bɛ yen nɔ n'an ko ma ko Kikwit nin ye dugu ye n'o yɛrɛ bɛ Kiwulu mara la wa a yɛrɛ ni Congo yɛrɛ faaba n'o ye Kinshasa ye o bɛ taa se kilo 500 bɔɲɔgɔnko de ma wulikajɔw kɔni kɛra Martin Fayulu ka maaw fɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka pinew jeni wa u ka polisiso caman bɛ yen nɔ ka se ka tasuma kɔni bila nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na Congo jamana kɔni kan kumaw kɔni cayalen don Félix Tshisekedi ni ale kɔni jɔyɔrɔ ye ngolo fa wa ale de kan ka kɛ Congo yɛrɛ masakɛ kura ye nka kumaw kɔni cayalen don Faransi yɛrɛ jamana ka taa se nanzaraw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Union Européenne olu bɛɛ lajɛlen kɔni kelen don k'u da don kuma in na wa dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ Félix Tshisekedi a kɔni ma sebaya sɔrɔ cogo si la nin wulikajɔ minnu kelen filɛ nin Congo jamana kan kunungo alamisa a yirala k'a fɔ maa min kɔni bɔnɛna a nin na ka bɔ kalafili yɛrɛ jaabi la ka na bila kunungo alamisa la a bɛ taa se maa 11 wa dɔw yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la maa 12 olu de bɔnɛna u nin na nin kɔni wulikajɔ minnu filɛ nin Congo jamana kan u ka faaba yɛrɛ n'o yɛrɛ Kinshasa ye ka taa se u ka duguba wɛrɛ caman ma maaw kɔni bɛ ɲɔgɔn na wa mugu yɛrɛ bɛ ka ci ɲɔgɔn na cogo min na gɛlɛyaba de don an bɛ don min na comme bi kibaruya labanw kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Félix Tshisekedi ani Martin Fayulu ninnu kanubaw kɔni bɛ k'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka se ka taa marifa yɛrɛ ci ɲɔgɔn na o ye gɛlɛyaba de ye min ni a bɛ Congo yɛrɛ jamana kan an bɛ don min na comme bi nin kasara minnu kɔni bɛ ka kɛ Congo yɛrɛ jamana kan ka sababu kɛ kalafili minnu kɔni kɛra u ka jamana kan maa caman bɛ yen nɔ minnu kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna kibaruya y'a yira k'a fɔ kunungo yɛrɛ alamisa maa 22 bɔɲɔgɔnko de bɛ yen nɔ minnu kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna ni wulikajɔ ninnu senfɛ ni jamana kofɔlen n'an ko a ma ko République démocratique du Congo ni kalafili kɔni kɛra u ka jamana ka décembre kalo tile 30 a jaabi kɔni bɔlen ka bin a yirala k'a fɔ Félix Tshisekedi ni ale yɛrɛ fa tun ye fanga sinamatɔn cɛba dɔ ye u ka jamana kan n'a tɔgɔ ko Etienne Tshisekedi nka n'ale yɛrɛ fatura wagati tɛmɛnenw na a denkɛ n'o ye Félix Tshisekedi ale yɛrɛ de tun nana parti politique tɔn in ta ka se k'i jɔ n'a a ye o kalafiliw jaabi bɔlen ka bin hali ni y'a sɔrɔ a kɔni kɛra balanako ye maa caman na Félix Tshisekedi ale de kɔni jɔyɔrɔ ye ngolo fa a kuma kɔni cayalen don Congo yɛrɛ jamana kan don n'a nataw la ni fɛn minnu bɔra la an bɛn'o da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ dolacila kɔrɔ minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na olu kelen don ka tɔnba bila sen kan ni a bɛ fɔ o ma ko Union nationale des anciens footballeurs du Mali nin ye jɛkulu ye bakurubalen na n'an ko a ma ko INAFOM olu kɔni ye lajɛrɛ kɛ kunnafonidilaw kɔni wele ka se ka ɲɛfɔli kɛ u yɛrɛ ka jɛkulu kura min bilara sen kan ka se ka ɲɛfɔli k'o la ani gɛlɛya minnu yɛrɛ ni nɔgɔyada minnu yɛrɛ b'u ye u ka baara kofɔlen na n'a bɛ fɔ tɔnba in yɛrɛ ma ko INAFOM Bakari Musa Hari Maïga ale tun bɛ a kɛnɛ ka tele ɲɛta tɔgɔ la seereya minnu ɲinina fɛ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ.
Association INAFOM ni o ye tolancila kɔrɔw ka jɛkulu ye. U ye conférence de presse kɛ Grand Hôtel la ni janvier kalo tile 10 alamisadon san 2019. O hukumu kɔnɔna na sa bureau kura mun sigira ni a président ye Moktar So ye. U y'a yira k'a fɔ ko bureau kura in gɛlɛya dɔ b'a kɔnɔna na. U ye kunnafoni kɛ ka taa o fanfɛ. O kunnafoni kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ ko bureau kɔrɔ in ni o tɛ baara la bilen. O bureau kɔrɔ président ni o ye Fane ye ko ka bureau tɛ baara la bilen. Bureau kura mun sigira ni yamaruya dir'u ma n'u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen dir'u ma. O bureau kura o valideli kɛra. O valideli kɛlen kɔfɛ n'u ka conférence de presse fɔlɔ k'a yira k'a fɔ ko k'a ti mɛn baaraw bɛna daminɛ. Nka gɛlɛyaw bɛ bureau in kɔnɔna na. An gɛrɛla président na ni o ye Moktar So ye k'a ka hakilinaw ta. Je pense que anw bɛ yɔrɔ min na sisan anw man ka kɛlɛ ko kuma fɔ an kan ka bɛn de ɲini. Donc n b'a fɛ a k'o fana relier k'a fɔ kuma kelen min kan ka bɔ yan o ye bɛn ye. Kuma kelen min kan ka bɔ yan an ka taa ɲɛ. Kuma kelen min kan ka bɔ yan o ye que an mago bɛ bɛɛ la. Donc ni mun b'a fɛ a ka ɲa kɔni o place b'an fɛ kɔrɔw y'a fɔ bi a bɛ ko an bɛ se k'a fɔ balontan yɛrɛ la c'est un coup de sifflet quoi. A ka lakɔrɔsigi ni o ye Cheikh Fanta Madi ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan. Ni secrétaire général ko ale de ka kan ka a kɛ effectivement a ka kan k'a kɛ ni mandat de bɛ parce que a élu la de en même temps que le bureau. Maintenant ni mandat tɛ mandat banna pendant plus de 7 mois à ma assemblée générale une femme fana tɛ se ka to ten ni bureau ma sigi. 2 présidents avant Fane ils étaient là. U ye fɛnw ɲɛfɔ ɲɛna a kɛra cogoya min na. Faut pas que an ka bila ɲɔgɔn na on est sportif. Je pense que na anw bɛnna Mali ballontan tɛ kɛ nin cogoya la. Fɛn caman bɛ se ka k'a kɔnɔ. Maintenant ne bɛ min fɔ il faut que bureau kɔrɔlen mɔgɔw de y'u sigi an bɛɛ jɛra k'u sigi. Maintenant n'u ka mandat banna u y'u ban de ka na assemblée la sinon u wele la. Moi, je pense qu'il faut qu'on soit sportif. Donc, on a son film. Bi, doba kebi, sini, moreba kambe ancien. Donc, moi, si ka tante teme. An bɛ dugawu don kɛ ala ka bureau in mɛn si la u ka san 4 mandat in kɔnɔna na. Ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu fara ɲɔgɔn kan k'a di an ma. An bɛ foli ni tanu lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sigilen filɛ ka teli ɲɛtaa lajɛ nin wagati in na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu sigilen don République démocratique du Congo ka taa se Congo Brazzaville ma Kinshasa Brazzaville an ka foli bɛ se malidenw ma nin yɔrɔ kofɔlen na ala ka sini dɔn kibaru kɛnɛ yir'an na.